Foli ani tanuni ani waleɲuman dɔn an b'o di aw ma aw mana kɛ diɲɛ baara o baara la aw sigiyɔrɔw la i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ aw ye cogoya min na n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana siga fiyewu e kelen b'a bɛɛ tiɲɛ an b'a fɔ ko asalamualeykum aw ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ne ni n balimamuso Kasutu Jarama Madame la Solution anw de bɛ jɛ ka jɛmukan in di aw ma nka k'a yira aw la k'a fɔ ko ale bɛ a bolo degunnen don nin wagati in na o tuma ani ne bɛna to ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna a ma a ka dɔgɔkun kunnafoniw ni ka aw di aw ma an bolo fɔlɔ o bɛ bɛn parti Stadi ma parti Stadi ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn n'o ye kɛlɛ tɛgɛrɛ ka parti ye Umaru Mariku kɔni ka parti ni ala sɔnna a ma an ka jamana kiiri tigɛbaaw ye sɛbɛn bila ka taga di u ma sɛbɛn min bɛna a to ni u ka parti ko n'o bɛna ban pewu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Umaru Mariku yɛrɛ ka kumaw ni a ka kow cayalen don a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Umaru Mariku ale yɛrɛ kɔni depuis avril kalo san 2022 tɛmɛlen ale kɔni bɛ fiɲɛ duuru sira fɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye lagosilikan caman ta ni k'o kɛ k'an ka jamana marabagaw ni olu sɛgɛrɛ Umaru Mariku an bɛ wagati min na ko sisadani in na ale yɛrɛ a kɔni bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma wa an kɔni to o yɔrɔ dɔn nka o n'a ta o ta sanga a n'a ka waati ale de kɔni bɛ bɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ ni ka lagosikan caman ta k'an ka marifatigiw yɛrɛ sɛgɛrɛ ni ka an ka jamana marabagaw sɛgɛrɛ o de kɔni hukumu kɔni la ni ala sɔnna ma Umaru Mariku ka parti n'o ye parti Sadi ye ale ni an ka kiiritigɛbaaw u bɛna u ɲɛ kɛ ŋwan ni ala sɔnna ma janvier kalo tile 8 san 2024 k'a sabu kɛ Umaru Mariku ka kumaw caman fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka jamana finitigilakaw ye kidali kɔni kɛ an ta ye n'a ma ɲɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara o ko la nka o ko wagati de la Umaru Mariku yɛrɛ wulila ni a ka kow ye fasiri yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ Umaru Mariku a yɛrɛ kun ye sɛbɛn kɛ ni ka sɛbɛn mun ci Vladimir Putin ma a ma dan o dɔrɔn ma a tilala ni ka sɛbɛn ci jamana wɛrɛw ma yaasa u bɛ se ka u nin bɔ Mali dɛmɛli la cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka jamana kiiritigɛbaaw y'a u sigi k'u miiri k'a jateminɛ k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ Umaru Mariku ale tɛ jamana in kɔnɔna la yan kamasɔrɔ a ka kuma caman fɛ ko ni ala sɔnna a ma Umaru Mariku ale kɔni ka parti n'o ye parti Sadi ye o bɛna bɔ an ka partiw fɛ kunnafoni an bɛ to a kɔnɔna la Imam Mamudu Diko ale kɔni ka Aligérie taga ni an bɛɛ lajɛlen b'a kalama a kɛra ko ye ko min ni a kɛra sigana ko ba ye fasodenw bɛɛ lajɛlen fɛ haka ja ka taa se an ka jamana marabagaw ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la Umaru Mariku hakɛto b'a la Imam Mamudu Diko a kɔni bɔra ni ka kuma a ka kumaɲɔgɔnya o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale ka nin tagali ka taa Aligérie jamana kan ko a bɛnna Aligérie jamana ɲɛma a y'ale wele haka ja a ka taa ni ka taa i ɲɛ da misiri kan ni Maka ni Madina yɛrɛ bɔra la misiri e ko a ɲɔgɔn bɛ diɲɛ bɛɛ wa nka o de ye wagati fɛnɛ kɔnɔna la o bɛnna ma ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na Aligérie ni an b'a dɔn k'a fɔ ko ale de kɔni kɛra seere ɲɔgɔnya min bɛ Mali ani banbaacikulu tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɔ ka bɛn o bɛ se ka sabati cogoya min na o de kɔni hukumu kelen kɔnɔna la ale ka tagama o bɛnna ni olu ni Aligérie ka sigi ka kuma ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fasoba Mali den foyi kɔni kun ma wele a ka ja jamana marabagaw yɛrɛ fɛnɛ kun ma wele o de kɔni kun kɛra kuma misɛnnin ye kuma min ni a sɛbɛkɔrɔ cayara maa caman ye hakilinaw fɔ ni ka siga ɲɔgɔnnaw ta ka Imam Mamudu Diko ni k'ale sɛgɛrɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la Imam Mamudu Diko a bɔra ni ka kuma a ko k'a fɔ ko ale ta a dɔn a ye fɛn mun kɛ an ka jamana marabagaw la wa jamana marabaga fɛn fɛn mana na a ko ale yɛrɛ fɛnɛ b'o kalama i b'a fɔ tori tɛgɛ k'a fɔ ko ni jamana marabaga fɛn fɛn nana jɛkuluw de bɛ yen jɛkulu minnu n'olu bɛ bɔ ka kow bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ale mankutu gosi o tigilamaw ye a tilala ni ka hakililajigin kɛ k'a fɔ ko politikimaw caman bɛ yen minnu ye ale utiliser an b'a fɔ cogoya min na ni ka u sinsin ale kan walasa ka IBK Ibrahima Boubacar Keïta bɔ ala ka hinɛ la ni k'o ka fanga dafiri o de jɛrɛjɛkulu tuguniw tilala ka u jigila da ale kan yaasa u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogoya min na ha ka ja ale ma o
yamaruya dun di u ma a kɔni kɛra lagosi caman ye ale bolola la o de kɔni kama Imam Muhammadu Diko a yɛrɛ fari man d'a la a y'i to labitaniso la ni ka bɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ni ka a hakilina di nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko ale t'a dɔn kun kelen min kama ale bɛna jamana in janfa ale Imam Diko ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a y'o de sɔrɔ jamana in kɔnɔna la o de kɔni hukumu kɔnɔna la an b'a yira la k'a fɔ ko a kɔni bɔra ni ka nin kuma in jira hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fasoden caman kɔni sigalen don nin ko in na. Kunnafoni a bɛ taa an ye Kidal la n'an sera Kidal an kɔni b'a yira la k'a fɔ ni a bɔra kalama a bɛ n'a fɔ Kidal kɔni a fan kuru bɛɛ lajɛlen o kɛra fasoba Mali ta ye Mali drapeau o de bɛ ka flotter Kidal nka n b'a fɔ ɲɛna fasiri y'a fɔ cogoya min na ko mana kɛ hɛrɛ ye cogo o cogo dibidibilamɔgɔ olu b'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an ka welemasiri tabaw ye sebaya sɔrɔ banbacikulu kan ni ka Kidal ni a lamini bɛɛ lajɛlen k'an ta ye o kɛra Tarawelelakaw fana ka fiesta ye k'a sabu kɛ olu fana wulilen filɛ nin ye ni ka u ta kɛ fiɲɛbere ye k'a kɛ butigi dakariw ni baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni ko u dakari ka minɛnw ni u ka fɛn caman cɛ ni ka taa n'a ye u ka so i n'a fɔ an bɔra kalama cogoya min na an ka polisi min bɛ yen n'o premier arrondissement ye olu kɔni bɔra ni ka kuma k'a fɔ ko u bɛ weleweleda kɛ maa o maa de bɛ yen k'a fɔ ko nin fɛn in miskara jarati bɛ e ka so i k'i jija i ka se n'a ye polisiso la walima i ka taa n'a ye jamana marabaga dɔw fɛ alimami b'o la ka taa se dugutigiw ma yanni janvier kalo tile 8 yanni o ni ɲɔgɔn cɛ ni maa ma bɛ yen ni i ma se ka taa o bila yanni o ni ɲɔgɔn cɛ i ka da la k'a fɔ ko ni i tɛgɛ minɛ la sariya ka kan ni mun ye o bɛ boli i kan o de kɔni hukumu kɔnɔna la ni kunnafoni kɔni dilen don Kidal ka bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko maa o maa de kɛra sababu ye ni ka yɔrɔ ninnu dakari ka sɔrɔ yamaruya foyi tɛ ka bololaminɛnw cɛ ka baarakɛminɛnw cɛ ka taa ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ni ka taa i ta bila a bilayɔrɔ la. Halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la nin kɔni kɛra tari min ni a kɛra an ka finitigilakaw fɛ k'a sabu kɛ babacikulu dɔ bɛ yen ni a y'an ja an b'a fɔ ko janfa ci k'a sabu kɛ ale ye siɲɛ 2 bɛɛ lajɛlen kɛ an ka finitigilakaw fɛ yen hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min ni o kun taara Mali ni Aligérie ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja banbaciw bɛ se ka marifa bila cogoya min na ni o bɛ se ka u gɛrɛ an na ale kɔni ye siɲɛ 2 bɛɛ kɛ o la ni cɛ in tɔgɔ fɔra hakilima bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o ye Asan Ag Fagaga a ma ɲɛ mun kɔ a tora la musokɔrɔba t'a ka denwolo dabila fo n'a ye nunkurunin wolo a bɛ n'a fɔ jumadon desanburu kalo tile 22 ale kɔni y'a ka nunkurunin wolo k'a sababu kɛ an ka welemasiri tabaw ka mugujugu dɔ sarili fɛ ja o y'a sɔrɔ ale bɛ nin maa ninnu cɛ la a kɔni ninkɛnɛ karabara a tora o la an b'a yira o la k'a fɔ ko ani maa minnu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ tilala ka bɔ ni u ka déclaration kɛ k'a fɔ ko ni cɛ bɛ yen ni cɛ jolen kun don banbacikuluw ka kiri kan ale kɔni an ka finitigilakaw ye ale bɔnɛ a nin na. Halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la n m'a mɛn n m'a ye i ma mɛn si la nin kɔni ye dabalibanko ye dabaliban komi ni maa b'i yɛrɛ ɲininka la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ nin kɔni ye maa jugujugu 2 ye maa jugujugu 2 min ni olu fure yera o fure kɔni yelen filɛ nin ye so dɔ de kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama sisan an ka denmisɛnninw don bɛ chambre n b'a fɔ cogo di appartement ta de la appartement in a tɛ ta foyi kama ni ka taa u hindiw ɲɛnabɔ ye k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ye nin muso in fasiri kɔni y'a tɔgɔ to dogo la ale kɔni de wililen filɛ nin ye ni ka taa a ka ɲamakɛ sɔrɔ ye a n'a ka ɲamakɛ u kɔni a na kɛ n'u kun kɛn bɛ ka appartement mun kɔnɔna la ni u 2 bɛɛ kɔni ninkɛnɛ karabara fasiri ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a kɛra desanburu kalo tile 25 ntɛnɛn ko an ka ta k'a lajɛ furumuso in cɛ de taara Buguni k'a bɛ taa sangafo la yanni cɛ ka na karidonya ale kɔni y'i bolo teliya ni ka a ka tilelafana ko ɲɛnabɔ ni ka o di denmisɛnnin fitininw ma yaasa a bɛ se ka boli ka taa a ka nin jogojuguya in kɛ cogoya min na o kɔni de kɛlen o kari kelen ale wulila ni ka taa a ɲamakɛ sɔrɔ Kalabankura appartement dɔ kɔnɔna la ka taali o sɔrɔ appartement in kɔnɔna la n'a ma ɲɛ furukɛ kɔni ale seginna
furu ka segini ale nana jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko a furumuso a nana fɔ o kɔ a ye denmisɛnninw ɲininka denmisɛnnin fitininw olu kɔni y'a yira a la k'a fɔ ko olu ba kɔni bɔra kabi kari sɔgɔmadafɛla wagati a kɛlen k'olu ka dumuni labɛn ka bila o kɔrɔ kamalen ale fɛnɛ kɔni ja tigɛra k'a sababu kɛ an bɛ wagati min na ko sisan jamana in ɲagaminen don ale kɔni wulila ni ka se an ka finitigilakaw ma ni ka damakasiku ye k'a sababu kɛ a bɛ ka furumuso wele nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru tɛ ka don balinaku ja kamalen mun ni sunguru in furumuso ye ni u bɛ appartement kɔnɔ ale fɛnɛ y'a terikɛ wele k'a fɔ ko ni ala kɔni sɔnna a ma ale kɔni ye appartement dɔ ta a nata a yɛrɛ lafiya ye ale fɛnɛ terikɛ de weleli daminɛ ka a tɛ dabila telefɔni tɛ ka tigɛ nka ala b'a ka ko la ja a y'a terikɛ min wele o bɛ u ka appartement in dɔn o tɛ diyagoya ye kɔnɔ minnu siya kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn nɔfɛ o kamalen o wulilen filɛ nin ye ni ka taa appartement la ka t'i ta kɛ da gosi o da gosi da ma se ka yɛlɛ nka mun bɛna kɛ balinaku ye sigiɲɔgɔnw bɛna fara ale kan ni ka da in karilen o bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko nin furumuso in ani a ɲamakɛ u bɛ lahala jugu yɛrɛ la nka u fila bɛ ninkɛnɛ karabalen don o de kɛlen an ka finitigilakaw u ye ni maa ninnu ta ni ka taa n'u ye sumarayɔrɔ la u selen sumarayɔrɔ la u ye nɛgɛjuru sira bama ni ka furukɛ wele k'a jira la k'a fɔ ko o kɔni ye muso dɔ ye a ka na o lajɛ furukɛ nalen a nana sɔrɔ jati ale muso don furukɛ m'o bila dagirinda la ale fana ye muso somɔgɔw wele ni ka kɔrɔfɔ da olu tulo kan nka fasiri ko mun bɛ maa dabali ba furukɛ in na kabi a y'o kɛ a taara a ka ci fɛ a ma taa hali muso sangabo yɔrɔ la maa dɔw b'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko furukɛ ka nin banbaliya in ka taa muso in ka janajɛkɛyɔrɔ la wali kelen a jo don wa wali kelen a mana gɛlɛya cogo cogo a kun kan ka taa muso in ka janajɛkɛyɔrɔ la an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ yarabi a ma ala ka an kisi malo a cogoya fasuguya bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Sogonikɔ an bɛ tɛgɛrɛ wara an ka Sogonikɔ finitigilakaw ye hali ni ma ye b'u fɔ aw ye n ka kuma la sanga a n'a ka waati hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi o kɔni tɛ dɔn nka an ka finitigilakaw u b'u u se la su ani tile yaasa ni ka dangari banbanciw la minnu bɛ an yɛrɛ fɛ yen yan baara foyi tɛ minnu na ni ka dangari faso kow yɛrɛ la o de kɔni hukumu kɔnɔna la nin kɔni kun ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu min n'olu kun bɛ fɛn caman dilan kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka bolimafɛn ta sira kan k'a yira k'a fɔ ko an ka visite technique u kun bɛ o dilan u yɛrɛ ye ka taa se carte grisew ma ka plaquew yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔ bolimafɛnw na tɛgɛ kɔni dalen filɛ ni ninnu kan Seku Kanɛ ale ni a ka cɛdenw fɛ Sogonikɔ maa ninnu kɔni minɛlen a wulikajɔ taara sɔrɔ k'a fɔ ko carte grise caman o b'u fɛ yen wa visite technique fɛnɛ o fɛnɛ caman o b'u fɛ yen fo ka taa se kasiw ni fɛn caman wɛrɛ ma minnu ni tɛgɛ dara u kan ANASER maaw fɛnɛ kun ka hali sɛbɛnw b'u bolo ni maa ninnu kɔni u mɛnna mɔgɔw kan nka an bɛ wagati min na ko sisan u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan. I n'a fɔ n b'a fɔ aw ɲɛna cogo min na fasiriw y'a yira k'a fɔ ko bɛnbaliya min bɛ fasoba Mali ani Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ sisan ni an ka maa dɔw kun bɛ yen olu kun ye a ŋaniya yira k'a fɔ k'u na tagama min n'o bɛ kɛ ambassade d'Alizeri yɛrɛ dagayɔrɔ la nka an ka Bamakɔ marabaga n'o ye gouverneur ye ale kɔni ma sɔn cogo si la ni ka autorisation di u ma yaasa u bɛ se ka nin tagama in kɛ cogoya min na k'a sababu kɛ ni kow ma dɔn tagama tɛ se ka ɲɛ a ko la tagama in yɛrɛ kun bilalen don ka juma tɛmɛlen kɔnɔ nka tagama in a bɔra dogo kɔrɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an ka gouverneur a ma sɔn ka sɛbɛn di u ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la tagamakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a mana gɛlɛya cogo cogo olu bɛ an ka jamana kɔ an ka jamana mana bila yɔrɔ min na olu n'a to o cogo la. An bɛ kurantigɛba mun na ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kurantigɛ in ko a kuma kun sɛbɛkɔrɔ fɔra k'a sababu kɛ an ka minisiri ni o bɔra ka kuma ka jalakiliba ta ni ka énergie mɔgɔw sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko groupe wari kun dira maa dɔw ma maa minnu n'u bɛ se ka na ni groupe ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u nana ni groupe électrogène in ye nka groupe in a ma se ka kɛ sabababa ye
o kɛlen ɲiningali kɔni an y'o kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sabu kɛ maa kun t'a dɔn k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ ko o bɛ se ka kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko société min kun nana ni groupe in ye a tigi ma se ka dɔn nka n bɛna mun fɔ aw ɲɛna dabalibanko ja société yi a bɛ an fɛ yan nka société kuranin don société min ni ale de nana ni an ka groupe électrogène ye minnu ma sɔn société in yɛrɛ ye o ye Casa Construction ye Casa Construction mɔgɔ caman tɛ Cas Construction ye minnu kɛra sababu ye ni ka na ni groupe électrogène ye hali n'a ma ɲɛ fasiri kɔni ko Cas Construction ye baarakɛyɔrɔ min ni a jatelenba tɛ wa a tɛ jate an ka baarakɛyɔrɔbaw fɛ ko olu de nana ni groupe électrogène ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tɔgɔ in yɛrɛ kun tolen don dibi la wa bɛɛ lajɛlen kun kɛn bɛ ka i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ minisiri kunturu yɛrɛ bɔra ka nin kuma in fɔ ko bolotɛgɛ kan ka da o tigi kan nka fasiri kɔni de y'a jira k'a fɔ ko ni maa ninnu tagama marché in kun b'ale de bolo wa marché in yɛrɛ dira ale ma a kow ka dun kosɛbɛ ka sabu kɛ a ma kɛ sariya yɛrɛ fɛ o de kama olu fana nana ni u ka groupe électrogène min ye a ma sira sɔrɔ le national kunnafoni in b'o de kɔrɔ ka sabu kɛ kurantigɛ ko in sisanama hali n'a ma ye wagati la dɔgɔkun tɛmɛlen an bɛ se k'a fɔ dɔɔni kun bɔra a la nka an bɛ n'a fɔ wagati min na ko sisan a y'a bila yɔrɔ min na a y'a ta ye halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la ni kɔni ye dabalibanko min ni o kɛra baarakɛla maa saba olu de fure yelen filɛ nin ye ni ala sɔnna ma so dɔ kɔnɔ so min n'o ye monsieur le maire dɔ ka so kɔrɔ ye baarakɛla maa saba in fasiri kɔni ko ni an y'a ta k'a lajɛ desanburu kalo tile 17 Jalakɔrɔbugu ni kɔni maa ninnu yera Segu taa sira yɛrɛ kan wa a saba bɛɛ ye npogotigininw ye fasiri ko u si b'a daminɛ san 15 san 14 fo san 9 nka mun ye mɔgɔw dabali ban fo a ma se ka dɔn jɛnatigɛ fɛn kelen mun ye nin maa ninnu kɔni sɔrɔ nka nin maa saba u kɔni u fure yera fasiri ko an ka to a ko in kɔfɛ ni kunnafoniya minnu bɔra a la ni ala sɔnna ma an na o da lamɛnbaaw kulo kan halisa k'an ka kunnafoniw kun cɛ ni ko nin ye kabako ye kabako min ni a tɛ ban fɔ la k'a sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wari tɛ ka sɔrɔ dɔnkilida la bilen a bɛ n'a fɔ an ka rappeur dɔ bɛ a tɔgɔ dɔnnen don wa a dɔnnen don kosɛbɛ ale kɔni ye maa min ni ale bɛ arapu kɛ nka o bɛna taa jɛkulu b'a bolo jɛkulu min ni olu bɛ bi mɔgɔw ka sanga a n'a ka waati fasiri ko an y'a ta k'a lajɛ ko ni dɔnkilidala rapɛri a kun minɛna a ma sangalin bɔ u tilala k'a bila tuguni o de kɔnɔ hukumu kɔnɔna la Yaya Ɲanbele ale ni a ka cɛdenw n'o ye Kalabankura commissaire olu kɔni kɛlen filɛ k'u tɛgɛ da a kan tɛgɛ bɛ da a kan cogoya jumɛn jɛkulu de tun b'a bolo sufɛ ni a n'olu bɔra a bɛ gorobinɛbaw de jateminɛ sagiba bɛ minnu bolo u kɔni ni gorobinɛba in jateminɛ ni ka taa o tan k'a kɛ i n'a fɔ ko accident cogoya muso binnen u ye muso ka saki ta ka taa ni u yɛrɛ muso ka saki talen euro a n'a fɔ u kun ye ni muso in sɛbɛkɔrɔ jateminɛ k'a sabu k'ale sefa kun tɛ muso in kun euro wari o de caman kun bɛ muso in kun muso in kɔni banalen filɛ nin ye u ye muso in ka saki ta ni ka a lajɛ muso in fana taara dama gosi ni commissariat in na Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw fana wulila ni ka dɔ kɛ ni ka taa u tɛgɛ da ni rapɛriba in kan a n'a ka cɛdenw wa ka taa sɔrɔ euro wari kun kɛlen don ka euro wari min minɛ o ye 3500 euros o de kun sɔrɔ olu bolo o de sɔrɔla muso in ka saki kɔnɔna la nka tile 2 tɛmɛlen kɔfɛ ninnu kɔni ye 1175 euros n'o o bɛ bɛn an ka sɛbɛn wari 100 ani ɲaari u y'o de dun ka bɔ a la o kɔni minɛna ni ala sɔnna a ma u y'a jira k'a fɔ ko nin ye olu ka baara ye ni ne bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kunnafoniw la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an minnu sigilen don ka an filɛ nin wagati in na a ka to aw ka lahala bɛɛ lajɛlen na an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ yarabi a ma sankura hɛrɛ ala ka aw di an ni aw ma kuma ka gɛlɛn ni an donna maa min gasi la u ka yafa an ma san tɛmɛlen tɔɔrɔya fɛn fɛn kun b'an kan yarabi a ma ala k'a to sankura in kɔnɔna la k'o bɛɛ lajɛlen ban ala ka mali basigi ala ka sigikafɔ ani bɛn ala ka o don an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ aw ye ko sukuran